maraba ye utukalo tile 27 san 2025 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. kunnafoni daminɛla bi fɛn min ye foroba cakɛla minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ sarata kalo la amma ba 36 ni 151 de bɛ yen nɔ minnu ni enrôlement kɔni kɛra waati tɛmɛnenw na walasa ka se ka sarakɛlaw ni ka olu hakɛya kɔni dadɔn ni maa ko fɔlɔ nin de kɔni ma ye a ko la a yirala an ka jamana marabaw fɛ k'a fɔ ko olu ka sara kɔni a bɛna ɲɔngiri septembre kalo natɔ san 2025 ni kunnafoni in dira kunu utukalo tile 26 san 2025 an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ sɔrɔ koɲɛw olu ma. an ka jamana marabaw ye dansigi siman tɔni kɔni o sɔngɔ la a yirala k'a fɔ ko siman tɔni kɔni o bɛna feere sefawari 22 ani 400 siman min bɛ bɔ an ka jamana o kɔnɔna la siman bɛ bɔ jamana kɔ kan ni ka don an ka jamana ale kɔnɔna la o tɔni kɔni bɛna feere sefawari 23 ani 400 dabɔkun ye walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya siman ko ale la cogoya min na. an bɛ taa masinakaw olu fɛ yen nɔ masina dugu kɔnɔna la fɛn min ye malo ye dɔ kɔni bɔra ale sɔngɔ la ka sababuya kɛ malo kilo o tun bɛ feere sefawari dɔrɔmɛ 80 nka sisan a bɛ ka feere sefawari dɔrɔmɛ 70 o de la ka taa se fɛn min ye foronto bɔra ye o tun bɛ ka feere sefawari 450 sisan a bɛ ka feere sefawari 400 kilo kɔni o la fɛn min ye ɲɔ kɔni o bɔra ye o tun bɛ ka feere sefawari 4080 nka sisan a bɛ ka feere sefawari 4070 o la jagokɛlaw olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye kɔni ko dɔ kɔni bɔra nin balo ninnu kɔni olu sɔngɔ la k'a kun ye jamana kɔni ye balo kɔni ni ka o bila ka taa dugu o kɔnɔna la. an bɛ taa kayikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa u ka dugu min bɛ yen nɔ ni o wele ko somakidi dugulamaw kɔni ye maternité kura ni ka o sɔrɔ utukalo tile 25 tɛmɛnen maternité min yɛrɛ kɔni ni a musaka bɔra tungarankew de kɔni kunna a taari jɔ fo sefawari 33 de kɔni na ni maternité kura in yɛrɛ kɔni dabɔra den baw kɔni olu ka lafiya kama kɛrɛnkɛrɛnnenya sa musokɔnɔma minnu bɛ yen n'olu bɛ gɛlɛya kɔni ni ka o sɔrɔ jiginni kɔni na. tɛnɛndon ni o bɛnna utukalo tile 25 ma san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 19 wagati fɛn min ye tasuma ye o de kɔni donna taji jiginso kɔni o la kɛrɛnkɛrɛnnenya taji feere yɔrɔ o la jelibukaw olu fɛ yen nɔ filidabo sisogo ale masurunyana a kalanyɔrɔ kɔni na nin taji feere yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ko citerne de kɔni ale tun bɛ ka taji kɔni ni ka o jigin a masurunya la sa fɛn min ye mobili ko yɔrɔ dɔ kɔni tun ka surun a la serew ka fɔ la ko sifinaka dɔw kɔni tun bɛ te wuli la taji feere yɔrɔ in yɛrɛ kɔni o kɛrɛfɛ o de kɛra sababu ye ni ka tasuma kɔni ka a mɛnɛ taji feere yɔrɔ in kɔni na polisiw kɔni olu nana ni kana yɔrɔ kɔni ka o lakana yani sapeur pompier mɔgɔw bɛna kana tasuma in kɔni ni ka a faga a kɛra sababu ye ni ka maa kelen kɔni bɔnɛ a nin na bolimafɛn 8 o jenina camion yɛrɛ kɔni bɛ o bolimafɛn 8 ninnu na ka taa ni kelen o fɛnɛ jenina ka taa se moto jakarta kelen ma. an bɛ taa kɔkan kibaru la fɛn min ye Senegal jamana ɲɛmaa ye ale bisimilala bi nazaraw ka jamana ɲɛmaa fɛ ni o ye Emmanuel la Macron ye utukalo tile 27 na kɛra u ka Champs-Élysées ale kɔni kɔnɔna la fɛn min ye Senegalw ka jamana ɲɛmaa ye ni o ye Bassirou Diomaye Faye ye a taara bɔ ɲɔgɔn ye la Faransi jamana ɲɛmaa kɔni ale la min n'u bɛna kuma falen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. ka taa Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna la maa 4 kɔni bɔnɛna a ni na ka sababuya kɛ maa marafɛntigi la kodɔnbali dɔw kɔni ye bingani wale ta ni ka u ka jamana kɔrɔyan fanfɛla ni ka o sɛgɛrɛ kunnafoniya dira u ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma fɛ ni o ye état major général des armées ye a yirala k'a fɔ ko a kɛra karisu ka dugu jɛ tɛnɛn kɔni o la u ka jamana kɔrɔyan fanfɛla la k'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye bingani wale ka ta ka nin yɔrɔ kofɔlen ale sɛgɛrɛ kabi san 2021 tɛmɛnen kɔfɛ. an bɛ taa Guinée Bissaukaw ka jamana o kɔnɔna la u ka minisiri ɲɛma bana kɔni cunna ale kan waati min na u n'u ka jamana ɲɛma kɔni tun bɛ baaraw olu kɔni sira ma bana cunna kan wagati min na sa u y'a ta teliya la ni ka u kunda n'a ye Senegal jamana kɔni o kan min ni a taara furakɛlila yen nɔ k'a sababuya kɛ bana in kɔni ale juguyara dɔɔni an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛnɛya ɲuman ni ka o d'a ma. ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.